tumana k'a fɔ ko Club Ben Sako ko vraiment a donna muso jigikɔrɔ ni nin baara in kɛcogo ɲuman ni a faamuyali cogo ɲuman ye ayiwa ka musow yɛrɛ fana fo u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la sinɔgɔ ka di muso ye e sen tɛ ye nin na lafiya ka di muso ye e sen tɛ ye nin na wa muso fana ko lafiya ba ka di ye ko sinɔgɔ ba ka di ye siga t'a la dɔ ka kɛlaw olu bɛ taa k'e to i bɛ kun la wagati o b'a sɔrɔ e midi tɛmɛna o kɔfɛ an b'an ɲɛsin présidente ma Nana Samake Madame Jara i bɔra sisan ka an balimakɛ ka kuma la min fali a ye a yira an na Club Ben Sako a bɛ dɛmɛ kɛ cogo min na fo ka taa se a ka mɔgɔ formelenw ka suivi ma n'o ye k'u kɔlɔsi u ka baaraw taabolo la yali Club Ben Sako aw bɛ mɔgɔw dɛmɛ partenaire de bɛ Club Ben Sako yɛrɛ bolo wa wali kelen Club Ben Sako a bɛ mɔgɔw dɛmɛ cogo jumɛn na Ala ka ni saba bɛ amina Club Ben Sako an ka président a bɛ baara kɛ n'a yɛrɛ poche kɔnɔ nafolo ye wari seni mun b'a bolo a ko a bɛ fantan fama k'a bɛ bɛɛ dɛmɛ n'o de n bɛ kɛrɛnkɛrɛnya ma n bɛ profiter ka club la den cɛman n'a muso ma ka bɛɛ fo ni yɔrɔ in na ka bɛn yɛrɛ fo a ka cɛsiri la depuis a ka dɔgɔn fo k'a caya n bɛ foli belebeleba se bɛn n'a ka denbaya ma bɛn bɛ baara in kɛ don min na ka se bi ma an b'a fɔ alhamdulilayi arabil alamin ka d'a kan hali ni laɲini bɛɛ ma sabati caman kɛra a bɛ fitinin mun bɔ i b'a fɔ muso cɛsirilen ba dɔ ye Madame Damele n bɛ foli di a n'a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la anw bɛ mun sɔrɔ an yɛrɛ ka baara in na dɛ président de b'a ka dɔ bɔ ka fara o kan n'an ye mɔgɔ sɔrɔ mun fana b'an dɛmɛ o ka d'an ye dɛ Mato ayiwa an bɛ segin an bɛ fo danti foli min na a y'a yira n fali ka fɔ mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ kosɛbɛ Club Ben Sako kɔnɔ i kalanna i ma kalan musokɔrɔbaya t'a la kosɛbɛ denmisɛnninya t'a la cɛya t'a la musoya t'a la dɛmɛ ninnu sɔrɔli ni aw ye mɔgɔw former n'a y'a sɔrɔ aw bɛ diplôme di olu ma ani fana i y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu bɛɛ bɛ dɛmɛ i n'a fɔ n'i ye kalanni ni kalanbali da ɲɔgɔn ma i b'a faamuya k'a fɔ ko kɛnɛ b'olu ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye mɔgɔkɔrɔba ni denmisɛnnin da ɲɔgɔn ma i b'a faamuya k'a fɔ ko kɛnɛ b'olu ni ɲɔgɔn cɛ yali n'aw b'o o formation kɛ a bɛɛ bɛ former cogo kelen na wa kunfin ni kunjɛ ni n ka kuma faamuna c'est-à-dire mɔgɔ kalanni ni mɔgɔ kalanbali olu ka formation yali o danfara b'olu cɛ wa ou bien a bɛɛ ye kɛcogo kelen ye alhamdulilayi baaradaw de bɛ yen ne ɲininkali min kɛ tan a bɛ a baara taabolo de bɛ yen min ne danfara bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ misali la safunɛ baara filɛ n ye cɛkɔrɔba ye n ye musokɔrɔba ye n ye denmisɛnnin ye n'o ye sunkurunin ye walima n ye muso furulen ye bɛɛ lajɛlen de bɛ jɛ ka a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ tɛ bɔ mɔgɔ la o la nka baara dɔw bɛ yen barisabu i b'a ye k'a fɔ i b'a ye farafinna de i bɛ kalan min kɛ barisabu an bɛ walikan de kalan i bɛ kalan min kɛ o kalan diplôme e bɛ tila ka tɔgɔ da so kɔnɔ ka tila tuguni ka baara wɛrɛ de ɲɛɲini k'o dege alors que e ye ka taa depuis primaire ma fo ka taa se université la e y'o bɛɛ kɛ ko dɔ de ɲɛɲini na e tilara ɲama sɔrɔ o ko ma i mana taga fɛnw déposer yɔrɔ min i kɛlen don ka copie kɛ ka taa déposer fan bɛɛ fɛ mais ɲa tɛ sɔrɔ a ma nka o mɔgɔ kalannenw mun ni o kelen kelenw n'olu dɔw dusuma kasalen bɛna se an ma n'olu kɔtɛ ɲatɛ bɛna se an ma ka dɔn k'a fɔ ko vraiment olu kɔni baara dɔ dɔnniya bɛ olu la mais olu tɛna se ka olu ma se k'o baaraw sɔrɔ donc an bɛ formation k'olu kun taabolo wɛrɛw de la ni o ye dɔ ye marketing ye n'o dɔ ye leadership ye n'o dɔ ye entrepreneuriat ye
ka se ka diplôme ta ka d'u ma barisabula pour que ka se k'olu kɛ o k'a sɔrɔ i bɛ se ka dɔɔni sɛbɛn. ne ko i b'i hakɛ to leadership en bambara entrepreneuriat en bambara ani i ye troisième min fɔ marketing voilà marketing fara a bamanankan ma sabula émission yi an kelen tɛ togoda musow b'a lamɛn wa n'i ye Mali ta k'a lajɛ Mali ye jamana ye Mali muso kalanbali o de ka ca ka tɛmɛ a kalannin kan kosɛbɛ awɔ atu fo ni yɛrɛ tilara tun kan dɛmɛ o la n'o tɛ min ye marketing ye o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye jago jago kɛcogoya ye jago bɛ se ka yiriwa i bolo cogoya min na ka se ka dɔrɔmɛ 1 yɛlɛma k'o kɛ dɔrɔmɛ 2 ye o de ye marketing ye min ye entrepreneuriat ye o ye ni mɔgɔ min b'a fɛ ka entreprise ye ni o ye baarakɛyɔrɔ ye baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ i n'a fɔ Club Ben Sakho bɛ ka baara min kɛ tan a bɛ ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ musolakaw ye mun ni o ni niveau min ka kan k'o baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ o ye o ye entrepreneur ye bon leadership de sa o ye mɔgɔ kalannenbaw aw de kan ka se ka dɔɔni fɔ o la n'o tɛ aw b'a bilalen ba bali b'a la kosɛbɛ ayiwa leadership ni ma fili fana muso min bɛ se ka dɔ kɛ ka sɛgɛn kɛlɛ quoi ka fantanyaw kɛlɛ k'i ngara da sɔrɔ la ka se ka sɔrɔ kɛ a ka diya n'a y'i diya ka se k'a ɲɔgɔn muso wɛrɛw dɛmɛ ka se ka dɔ sɔrɔ ka dɔ kɛ dɔ ye u n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ bɛ se ka voilà femme leaderw fɛ voilà donc an y'o bɛɛ faamuya o kɔfɛ Nana i bɛ se k'a fɔ an ye Club Ben Sakho aw ye a yira k'a fɔ aw ye mɔgɔ caman dɛmɛ parce que komi aw yɛrɛ ka ɲɛfɔliw la a sigi ni sisan cɛ à peu près san 2 ans ɲɔgɔnna donc pendant ces 2 ans là mɔgɔ caman bi baara k'a kɔnɔ i komi a ɲinina a mana kɛ cogo cogo kalo kɔnɔ au moins hali n'a kɛra baarako 1-2 ye groupe bɛɛ ka se k'o kɛ ni i ka kuma faamuya donc o b'a yira k'a fɔ ni formation kɛra musow kun jɛ tɛ kɛ n'u ka sigi ye k'u bolo da o sen kan mais est-ce que Club Ben Sakho ka muso formelen dɔw bɛ yen minnu sera ka u yɛrɛ bɔ nɔgɔ la ni baara in ye wa? O laɲini fɔlɔ n bɛ exemple ta a b'a fɔ cogo di fɛn na komi misaliya ta o fɔlɔ ye Madame Damile a n'a ka jama parce que n'i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn fɔ i k'a sɔrɔ tiɲɛ b'a kuma na tiɲɛ de bɛ laban ni muso min sigilen filɛ n m'a fɔ k'a ye fɛn sɔrɔ a la dɛ mais a bɛ se ka Ala tanu bi ni Ben Sakho tɔgɔ ye ka d'a yɛrɛ ka baarakɛ bolo kan ka d'a ka fanga kan ka d'a ka cɛsiri kan ni mɔgɔ cɛsirila dɔrɔn n'i m'a fɔ dɔrɔn a man ɲi ni muso in y'a fɛn bɛɛ kɛ Ben Sakho kɔnɔ i b'a fɔ anw tɛ kalo fɔ ale ta la dɛ ale n'a ɲɔgɔnna caman tɛ kalo fɔ ale ta la dɛ an b'a fɔ de dɔgɔkun tile 10 duuru ale bɛ ko kura de kɛ k'a yira an na safinɛko la i b'a fɔ nin mun filɛ ɲɛfɛ o y'ale ka baarakɛlenba dɔ ye a n'a ka jama olu cɛsirilen don kosɛbɛ n ka foli belebeleba b'a n'a ka tɔndenw ye. Ayiwa Madame Damile yan'an ka se e ma Madame Damile an bɛ e ɲininka e de y'a yira la sisan ka fɔ safinɛ e de bɛ ka safinɛ dilan e bɛ se k'a fɔ anw ɲɛna nin safinɛ yali a kɛra nafa sira min ye ka se Madame Damile ma wa et puis ni ɲɛ bɛ safinɛ in na safinɛ in ɲa ani safinɛ in kasa ani safinɛ tɔw danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ i ka safinɛ in base ye mun ye? Matu i ka ɲininkali diyara n ye depuis an ye formation kɛ donni min na Kulukoro safinɛ de kɛcogo yirala n na
Donc diɲɛ baara o baara i ka hakɛ to nin yɔrɔ in na ne filɛ ne ye école kɛ ne tilala ne diplôme sɔrɔ j'ai fait des stages pendant des années donc diɲɛ baara o baara n'a yiral'i la a taaɲɛ a b'i yɛrɛ bolo donc o bɛ fɔ mun na ne donna a la sababu de kama n bɛ taa stage kɛyɔrɔ la fɛn fɛn c'est pas parce que ko n tɛ wari dɔɔni sɔrɔ mais n hakili bɛ fɛn min na ka dɔ kɛ n yɛrɛ n t'o de sɔrɔ donc o kɔnɔna la u ye kulukuru safinɛ de yira n na o yirala n na ne ye n ka boliboliw kɛ ne y'a mɛn formation bɛ nin yɔrɔ in na ka sɔrɔ hali club bɛ nin sakɔ tɛ n bɛ taa lajɛ donc ni n taara lajɛ min na ni n ka mɔgɔw bɛ jɛ ka baara kɛ donc n tora o kɔnɔna la n ye safinɛ in dilan safinɛ in kɔni nafa ni ne ko n b'a fɔ k'an da don a la a bɛ kɛ i b'a fɔ ko marketing ni fari man ɲi ni safinɛ in san k'a lajɛ i b'a dɔn fɛn min don feerekɛ kan tɛ dɛ mais safinɛ in base ye fɛn min ye o ye tulu palmisi de palmisi u b'a fɔ ale ma ko tenkolo tulu safinɛ in base do ye i m'a ye donc tenkolo tulu ten yɛrɛ ye fɛn min ye mɔgɔw b'a dɔn ayiwa an bɛ segin an bɛ fo i y'a fɔ cogo min na cɛsiri ale ɲɔgɔn tɛ foyi tɛ muso lafiya fo dɔ kɛ hali ni cɛ b'a d'i ma so wallahi i bɛ dɔ de kɛ n'i ye dɔ kɛ n'a ye don dɔ bɛ na i cɛ in jigi bɛ sigi e yɛrɛ jigi bɛ sigi ɔ o kɔfɛ sisan n fali a yirala an na k'a fɔ ko cɛw bɛ club bɛn sako kɔnɔ ko musow bɛ club bɛn sako kɔnɔ ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ cɛw ni musow u ka baaraw a bɛɛ ye baara sugu kelen ye wa wali kelen danfara b'an cɛ alhamdulillah du ani denbaya kɔnɔna la yan bi nin fɛn in walawala yɔrɔ belebeleba ye yan ɲɛ sirifula la yan kɔni ko in yɛrɛ dabɔlen bɛ min kama o ye an balakaw de n'o ye musolakaw ye nka ka an cɛw ye a la o fana sɔrɔla jumɛn fɛ o bɛɛ jamana ka gɛlɛya de jamana ka baara dɔgɔya baara tɛ mɔgɔw bolo o nana kɛ sababu ye a yira an ye nin hakilina in ta kun fɔlɔ jumɛn kama n'o ye bɛn sakɔ ye a ye nin hakilina ta ko fɔlɔ jumɛn kama a kɛlen k'a ye k'a fɔ k'a b'a fɛ k'a balakaw dɛmɛ nka i bɛ se k'o dɛmɛ ni fɛn jumɛn ye mɔgɔw fɛn min ni i ka baara ka ca o la n'i degera o la n'i dɛmɛra o la i ka ɲɛ sɔrɔ o ma fana o bɛ kɛ sababu ye i bɛ se k'a tɔnɔbɔ donc a ye hakilina sɔrɔ ka baara in tila bɛɛ kɛ musow ka baara de nka cɛw ka baara kelen kelen taara k'o cun a la i n'a fɔ an ka fɛnkɛw bɛ min fɔ constitution bɛ min fɔ n'o ye émancipation ye ka cɛ ni muso ka bɛɛ lajɛlen dama ka ɲa o dɔ ye baara min ni an ni musow tɛ kelen y'a la kosɛbɛ o de ye papier dilan ye n'an ni musow tɛ kelen y'a la kosɛbɛ o de ye antenne dilan ye n'an ni musow tɛ kelen y'a la kosɛbɛ o de ye hali u ka a tɔgɔ bɔra an kɔnɔ safinɛ dilan ye parce que musow fana o jɔyɔrɔ bɛ olu de bolo safinɛ dilan musow de ka tulen ka ye o la kosɛbɛ an cɛw kɔni bɛ a kɛ an jɔ k'a k'u fɛ de n'an tɛ mɔgɔ min yɛrɛ b'u former o ye cɛ de fo ka taa se juga dilan ninnu ma u bɛ musow ka côté la an n'u tɛ kelen ye o la fo ka taga se o n'a ɲɔgɔnna caman ma musow fana bɛ côté min kɛ mais an cɛw kɔni anw bɛ girin girin yɔrɔ min nɔfɛ kosɛbɛ o ye a papier dilan n'a interne dilan ani leadership ni entrepreneuriat ni marketing anw kɔni bɛ boli olu nɔfɛ bari sabula cɛ jagokɛlaw bɛ an na mun n'u b'a fɛ k'u ka jago u bɛ se k'u ka jagofɛn lakofɔ cogoya min na ka mankutu k'o kɛ ka ɲa fo ka taa se antenne dilan olu ma mais musolakaw ta o an sɛnɛ ka suma o la kosɛbɛ mais an bɛɛ de bɛ jɛ k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la ni muso ko k'i bɛ antenne dilan kɛ cɛ la bienvenue min ye couture fana ye n'o ye finikala ye pareil cɛ b'a kɛ cogo min muso b'a kɛ ten k'a fɔ ko
aw jija aw bamba muso de ka côté ka aw cɛw ka côté to ay walma aw bamba cɛw ka côté ka ne muso de hal na sɔrɔ an ka ko dabolo na muso de kama a bɛ I nana baara ɲini de kama o baara o kɛli a bɛ dege bɛ k'i ye comme a kɛra musow ye cogo min kosɛbɛ. Ayiwa an y'o faamu madame Dambeli Fatumata Traoré aw bɛɛ y'a jira k'a fɔ cɛ ni muso o de bɛ Club Ben Sako kɔnɔna la wa a y'a jira fana k'a fɔ Club Ben Sako kɔnɔna la a mɔgɔ ka ca a sigilen don Mali yɔrɔ caman na k'a daminɛ Bamakɔ yan ma fo ka taa se an ka togodaw ma a sigilen bɛ yɔrɔ caman na mais n'i y'a ta k'a lajɛ kɛmɛ sara la komi y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ taa mɔgɔ 3,000 ka se 2,000 ni kɔ ja ma kɛmɛ sara la mɔgɔ joli ɲɔgɔnna de bɛ Club Ben Sako kɔnɔ min ma formation sɔrɔ ou bien Club Ben Sako mɔgɔ bɛɛ de formation sɔrɔ Matu ɲininkali diyara n ye an bɛ don min na komi bi a bɛɛ ma formation sɔrɔ fɔlɔ ka d'a kan caman y'a sɔrɔ mais caman fana m'a sɔrɔ mais min y'a sɔrɔ o de ka ca ni min m'a sɔrɔ ye fɔlɔ minnu y'i kan bɔ a nɔfɛ ka d'a kan ni mɔgɔ min bɛ jate an ka tɔnden olu ye minnu ye carte ta donc an bɛ se komi o papier koɲɛ o bɛ ne yɛrɛ bolo an bɛ se quartier 4 sigida 4 fo ka se 5 ɲɔgɔn ma minnu ye carte de membre ta ka se fo mɔgɔ 50 mɔgɔ 60 ani kɔ ɲɔgɔn ma ni quartier ninnu na donc an bɛ k'an ka formateur de kɔnɔ a ka don fɔ an ka t'u ka formation kɛ awɔ. Ayiwa an y'o de fɔ halisa fɛn min ye an balimaw ye an bɛ foli ni tani an b'a di bɛɛ lajɛlen ma jamana kɔnɔ hakaja fo ka se jamana kɔkanna ma k'a yira aw la k'a fɔ ani Club Ben Sako an n'ale maaw de bɛ ɲɔgɔn fɛ a vice présidente n'o ye Nana Samake ye ale de filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ ayiwa fɛn min ye an balimakɛ ye n'o ye Nfali Kanute ye ale ye secrétaire à l'information ye o tumana ka fara an balimamuso kan n'o ye madame Dambeli Fatumata Traoré ye ale ye secrétaire administrative ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Club Ben Sako ale kɔnɔna la ayiwa an b'a ɲɛsin hali bi madame la présidente ma n'o ye madame Jara Nana Samake Nana Samake Club Ben Sako a sigilen tile ka se bi ma e bɛ se k'a fɔ an ɲɛna yali association ka laɲini bɛɛ lajɛlen sabatira Ala ka ni sababa association ka laɲini caman bɛ yen caman sabatira la i b'a fɔ dɔw ma sabati parce que jɔn ka fɛn bɛɛ tɛ se ka sabati ɲɔgɔn fɛ anw bɛ laɲini mun kɛ dɔ kɛra dɔ ma kɛ ka d'a kan o ye sɔrɔ n'a kɛ cogo ye mɔgɔ bolo dɔ bɛ ni an bɛɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ comme a bɛ fɔ cogo min ni adamaden n'a ye ɲɔgɔn dɛmɛ o bɛ ko caman se ɲɔgɔn fɛ anw ta in ye dɔɔni dɔɔni de an ka laɲiniw bɛ sabati mais an ma perese ni n ko an ma perese mɔgɔ ni bɛ fɛn o fɛn la n'i y'a ta ni sɛbɛ ye don dɔ bɛ na ni Ala sɔnna o kɔni an k'an bɛ se k'o yɔrɔ f'i ye an ka laɲini bɛɛ ma sabati. Nfali dɔ b'i bolo ka fara kan o ye dɔɔni bɛ n bolo ka fara o kan i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min an ka dɔnkilidala dɔ bɛ yen ko Jaa Yusufu a ye dɔnkili dɔ da ko k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ sa k'i kɔnɔ ko to an ka laɲini ye min ye o de ye muso kelen o kelen Mali la bɛɛ lajɛlen ka se ka nin ko tɔnɔbɔ safunɛ dilan dɔrɔn tɛ juga dilan dɔrɔn tɛ papier da dɔrɔn tɛ min ye k'a fɔ ko an ye fɛn kelen kelen mun fɔ tan olu si kelen kelen tɛ mais musolakaw Mali kɔnɔ yan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i jɔyɔrɔ sɔrɔ cogoya de ka se aw bɛ degun min na depuis Ala ni fajiri fo ka taa se minnu ma ka caman ta ka bɔ o la i n'a fɔ an bɛ nanzaraw ye cogoya min na musow u yɛrɛ sagona baaraw kɛla cogoya min na wa u sago b'u sagona baaraw la fana a ka di Club Ben Sako ye o de ka kɛ o de kosɔn an ye objectif
an ye kun fɔlɔ an ye dɔ sɔrɔ o la n'o ye ka fɔ ka musow ka a faamuya nka tɔ ye min ye bɛɛ lajɛlen ka se k'a bénéficier o de kosɔn a bɛɛ ma dafa fɔlɔ barikala wagati ale sɛbɛkɔrɔ korona émission yi a bɛna kɛ émission 2 ye première partie and deuxième partie émission min na k'o ye nka o hukumu kɔnɔna la madame Dembele diɲɛ fɛn fɛn n'i ko ko a ka mɔgɔ nafa nɔgɔya sira b'a la komi gɛlɛya fana bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna association ye gɛlɛya belebele kunbaba minnu sɔrɔ wa Matu o ɲininkali diyara n ye association ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ ka d'a kan mun na n'i ko ko association n'i ko mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow n'i ko a ye n'an ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka baara kɛ a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ e min y'a fɔ wari de b'e bolo n'i tɛ k'a di tɔw ma ne yɛrɛ kɔni ye gɛlɛya min club in kɔnɔ o de don ne sigilen filɛ n ta n'i ye mɔgɔ dɔw ɲininka u b'a fɔ ko président ye fɛn bɛɛ de di ne ma donc o gɛlɛyaba de b'an kan ka se sigida mɔgɔw ma i m'a ye ne yɛrɛ kɔni ye club gɛlɛya ko n ye gɛlɛya min sɔrɔ a kɔnɔ min b'a kɔnɔ o de don ayiwa n fali une minute parce que heure sera association ka gɛlɛya belebelew e bɛ se ka jumɛn de fɔ a kan alhamdulilayi n bɛ se ka min fɔ a kan dɔrɔn i n'a fɔ Fifi y'a fɔ cogoya min na association ka biti ye min ye an tɛ warimugu ta k'a di mɔgɔ ma ko yanni ka mɔgɔ dege jɛgɛsogo dumuni na i jija i k'a dege a minɛ cogo la fɔlɔ o kɔfɛ a dumuni cogo n'a nɔgɔya bolo o kɔfɛ fana an ye gɛlɛya dama damaw sɔrɔ mun ni olu bɛ boli nafolo ko kan tuma dɔw la a ka d'an ye ka taa formation dɔw kɛ toliya la bari sabula i bɛna n'i y'an ka taa formation kɛ fɔlɔ an bɛna ka na sensibilisation de kɛ fɔlɔ an tɛ taa formation kɛ yɔrɔ si n'an ma taa sensibilisation kɛ bari sabu an bɛ taa ni muso mun y'a la muso jɛkulu min y'a la an bɛna ka na fɔ olu ye baara kan ka taa cogo min baara kan ka taa cogo min an bɛ na ni min ye politiki tɛ nka dɔw b'a bila u hakili la k'a fɔ ko i bɛ sɔrɔ an nana ka na u ka karitiw minɛ kariti wari minɛw la an bɛna taga baara wɛrɛ de kɛ ni o ye or que a dun bɛ taa don kariti kelenw la ka na di olu ma u yɛrɛ kunkolo foto b'a kan o hukumu kɔnɔ yanni formation ka kɛ an yɛrɛ bɛ dekun caman ye et en plus encore an ka ɲɛmɔgɔw fana olu tuma dɔ la o fana b'an nɛgɛnna tuma bɛɛ surtout an ka lancement ba yɛrɛ la Lafiyabugu Sabatɛrɛn na an ye mɔgɔw bɔra an kɔ mɔgɔ 1000 kɔ olu taara ka taa Sabatɛrɛn fa an bolo an ka ɲɛmɔgɔ dɔw nana ka na yira k'a fɔ ko bi tɛmɛnen kɔfɛ u b'an dɛmɛ ni baarakɛminɛnw ye an dun mɔgɔ kelen ma deli ka bɔ fɔlɔ k'a fɔ k'i nana baarakɛminɛn di anw ma n'an yɛrɛ ka président ma min ta k'a di ani fana an ka bureau kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen tuma dɔw bɛ président senkɔrɔma don ko dɔw la yanni wagati dɔw cɛ nka k'a fɔ ko mɔgɔ sɔrɔla yɔrɔ la mun ye anw dɛmɛ ko dɔ la fɔlɔ n'o ye Club Bɛnisago ye o degun b'an kan kosɛbɛ wa an dun mako belebeleba b'o la fana sabula bolo kelen fatuli tɛ sɔn mun ko ye ayiwa an b'i fo tabarikala walasa ka émission kun cɛ kosɛbɛ folikan min b'i bolo une minute kelen o fana la o bɛ bɛn n bɛ foli ani tanu k'o ta k'a di Bɛnisago ma n'o ye Buna Sakɔ ye fɔ yan fɔ faransi a ka nin hakilina ɲuman na k'a di an balakaw ma ni n y'ale fɔ n b'a kɔmɔgɔw fɔ bari sabula n'i ko k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ ɲuman kɔmɔgɔ ɲuman de b'i la ale bɛ faransi ye mun ni olu bɛ taga ni ka segin na ka sensibilisation kɛ ka musow la faamuya bari sabula farafin pour que a ka sɔn hali a yɛrɛ ni kan ko la f'i ka a f'a ye k'a la faamuya ko caman dɛ donc mun bɛ o baara la an b'olu fɔ ka foli belebeleba ta k'a di min ye Asak Usman Madan Haidara Bangoni Jɛgɛnɛbugu Fitina Yɛlɛnba an bɛ foli belebeleba ta a yɛrɛ fana ma ale min ye hakili sɔrɔ bari sabula an ta ani n ta kelen tɛ dɛ nin de ye an ta ye nin de ye Mali ta ye ni o ye an bɛɛ lajɛlen ni kan ko bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na zanko tɛ émission min ni an b'a kɔnɔ tan du ani denbaya o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ne yɛrɛ jatigimuso o kɛra yan muso fɔlɔ ye ka don yan baara la n'o ye Fatumata Bari ye n bɛ a fɔ yan fɔ Buguni ale tun bɛ min ye marketing la
aw fɛ yan bibi na sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Buguni ma n b'a fɔ ka n ka denbaya fɔ Lafiyabugu ani Buguba la Mamari Bugu la n yɛrɛ ka musokɔrɔba dalen bɛ sigilen bɛ Kalaban n b'a fɔ Fatumata 2 minutes kan dɛ a ka ɲi an b'i fo aw ta bɛ faamu aw ye kumatigiw ye ayiwa o kɔfɛ Fatumata folikan jumɛn b'i bolo minute kelen walasa ka émission kuncɛ yani n ka kuma n bɛ foli lase n bangebaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma k'Ala fo k'an ka président fo ale min kɛra club in yɛrɛ sababu ye ka foli lase Serifula cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ma ayiwa président folikan min b'i bolo ka di an filɛbagaw ma ka émission kuncɛ bi ta in na Matu ne foli belebeleba ɲɛsin e yɛrɛ ma fɔlɔ ka Ala a n'a kira fo bidon yeli la ka Serifula cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo Ala ka teleso in Ala ka taa ɲɛ k'an ka belebele fo ne ye Seri Sumani Madani Serifu Hayidara ye Ala k'an lamɛn olu bɛɛ bɔlen kɔfɛ a la n bɛ n fa la ni n balaw bɛɛ lajɛlen fo ni kɛnɛ in kan yan ka na n cɛlakaw fo n'o ye famille Jara ye ka na Dawula la ka bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnya ma n bɛ Bunɛsi Sakɔ fo mais muso kelen bɛ yen fo n k'o fɔ ka da Bunɛsi kan n'o ye Madame Keita Anti Kulubali ne jɔn ɲinɛna e sababu kɔ dɔrɔn ka t'i bolo kunnaja k'a bɛ gɛlɛya n ka foli b'a ye fo yan fo Paris n ka foli b'a ye ka da fɛn caman kan ka sɔrɔ ka na Bunɛsi fo k'a bɛ baara min na musow ye an y'a ye wa an y'a mɛn an bɛ k'an sigi k'a filɛ Ala ka laban k'a la fɛn min ka gɛlɛn adamaden ma o ye laban ye Ala ka laban ko ɲuman d'a ma ka sini kɛnɛya d'a ma Ala ka jamana suma ya Rabbi Ala k'an bɛɛ dɛmɛ ayiwa an bɛ segin ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa o maa bɛ ka an filɛ nin wagati in na aw ka jabarani kana la aw ka foli ni tani o belebeleba o bɛ kɛnɛ kɔnɔna la Bunasi Sako an b'a fo ka club Ben Sako tɔnden bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko musow bɛɛ lajɛlen ma ko kuma ko félicitations ko ni baara kɛra fɛn o fɛn ye bi na dugukolo de la i k'a dɔn k'a fɔ les femmes sont en avance o tuma na vraiment chapeau à nous tous o kɔfɛ n'an ye musow fo an bɛ cɛw fo sabula olu de sɔnna an y'o de fɔ ka da yɛlɛ an ye olu de sɔnna ka faamuyali cogo ɲuman d'an ma ni ka tila ka an dɛmɛ an ka baaraw la i n'a fɔ o cɛba dɔ ye Bunasi Sako ye muso o muso n'i bɛ fɛn dɔ kɛ i k'a dɔn i sɛmɛjiri ye cɛba dɔ ye muso cɛba ŋanantan wallahi ka ŋanaya tɛ taa ɲɛ o tuma an bɛ cɛw fo dan tɛ foli min na o kɔfɛ min ka musokɔrɔba fo n'o ye tanti Ajaratu Tarawele ye Badalabugu n bɛ badabada foli n b'a tɛnku a la nin kɛnɛ in kɔnɔna la k'a k'a barika o kɔfɛ n bɛ n karamɔgɔ fo Sɛni de Umu Jara Tijani Jara di Bamananmuso n ka foli ta ni belebeleba o b'a ye kɛnɛ in kɔnɔna la o tuma n bɛ n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n ka réalisation maaw n b'u fo n ka monteur n b'u fo Adama Saliya Kulibali ka fara Jabate kan olu de bɛ ka ja ɲuman in ta an ye o tuma k'a sigi ɲɔgɔn kan o ye baroba kolontigi ye an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye n ma ɲinɛ n ka ɲɛmɔgɔw kɔ Buya Kulibali RT ka fara Mise Sugule ka bangoni na fɛn min ye o foli kelen ye an b'a di bamanankɛ ma Sanba Kulibali a n'a ka denbaya ka babaw jukɔrɔ kɔlɔn fo a Seyid Usmani Serifu Madani Hayidara sababu ɲumanw ka sababu ɲuman tigi dɛmɛ tigi ani dɛmɛ tigi a Seyid Usmani Serifu Madani Hayidara an b'a fo dan tɛ foli min na k'a ɲini dali masa fɛ Ala ka wagati wɛrɛ jira ne ni aw la Ala kana jira an na ni gɛlɛya ye ka foli ni tani di bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi wa taala wa barakatuhu